aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma aw minnu bɛ Mali kunnafoni.net lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila tuguni aw ka émission man di kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ ye an ka yɛlɛ émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ émission in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to f'aw sigiyɔrɔ la minnu ma abonné a ka abonné a ka cliquer j'aime k'aw ka commentaire baden b'a kɛ sabula o nafa ka bon an ka baara in kɔnɔna la kosɛbɛ n tɛna kuma janya bi an ka wele sera an ka belebeleba fila ma bamananw ka kuma de don ko mɔgɔ k'a yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛngu la pour que aw ni ne an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n balimakɛ ni ɲankuma Aba i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye ayiwa ne tɔgɔ Jibril Ɲare n ye comédien n bɛ wele Jimi Danger Jimi Danger voilà ayiwa n balimakɛ ni ɲankuma I yɛrɛ ni ɲankuma somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ alhamdulilayi i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye ok ne tɔgɔ Jakite Ben Suleiman mais n dɔnnen don ni Bibi Sucré de ayiwa an filɛlibagaw kow bɛ bi dɛ ninnu tɔgɔ ninnu yɛrɛ ko bɛ dɛ dɔ ye Danger dɔ ye Sucré awɔ ayiwa an nana an ka wele jaabi a diyara an ye an bɛ tɛmɛ ni an ka ko tɔw ye i bɔra ka fɔ an ɲɛna sisan nɔ i tɔgɔ ye Jimi Danger oui o tɔgɔ in yɛrɛ sɔrɔla cogo di Jimi Danger e ma y'an taamacogo ye kelen e ko nin kɛra Bibi Sucré donc ni fɛn kunnayara cogo cogo fɛn dɔ de b'a la sumaya ni fɛn min fɛnɛ ka sumaya donc fo kalama de ka sɔrɔ a kɛrɛfɛ min b'a la kalaya voilà donc an ka tɔgɔ a bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ tan ne Jimi Danger Bibi Sucré donc dɔw yɛrɛ b'an wele ko filaniw donc an ka tɔgɔ an y'a dilan an yɛrɛ ka hakilina la parce que an ka diyow ka can n'an ni mɔgɔ wɛrɛ ka baaraw ye i y'a faamuya b'a la donc o de y'a to an y'an ka tɔgɔ dilan k'a di an ma cogo min na ni sumalen yɛrɛ kalaman ka ye voilà faamuyali sɔrɔ l'o la ok mɔgɔ fila baara ma nɔgɔn dɛ n'i y'a jateminɛ aw fila de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tout à fait mais kuma dɔw la aw tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ne ni nin ça nous fait 15 ans ni y'a san 15 ye ne ni nin ɲɔgɔn an y'a daminɛ dɔn na k'an to dɔn na ka na ballet la tubabuw b'a fɔ ko ballet ka jembe fɔ ka action k'a kɔnɔ dɔn na ka mɔgɔw la kunnafoni tubabuw b'a dɔn kosɛbɛ bon Mali la sisan de a bɛ ka taa ɲɛfɛ mɔgɔw bɛ k'a dɔn sisan donc an nana an t'o la o y'a sɔrɔ an bɛ comédie ninnu kɛ mais an tun ma mɔgɔ sɔrɔ min b'an dɛmɛ donc an nana an t'o la ka to ka one man show créer an yɛrɛ ye an bɛ duos kɛ donc an y'an t'o la jusqu'à ce actuellement alhamdulilayi mɔgɔw y'an lakodɔn grâce à une émission caman ko Lafiya Show donc à présent ni Lafiya Show bɛ baara la mais an yɛrɛ ye baara wɛrɛw latigɛ an yɛrɛ ye an b'o kunnaja de la alhamdulilayi faamuyali sɔrɔ l'o la mais bibi o baara minnu bɛ senna i bɛ se k'i da don dɔw la k'o fɔ an filɛlibagaw ye ok donc bon an ye miiriya ta ka baara k'a créer kun jumɛn kama parce que n'an ye Mali comédie jateminɛ a bɛ kɔfɛ kojugu Mali comédie tɛ ka se ka taa ɲɛfɛ quoi parce que an kɔrɔ minnu bɛ yen olu tɛ ka se ka baara kɛ u tɛ ka sira d'an ma an ka baara kɛ fana et puis on ne fait pas de recherche aussi an tɛ recherche kɛ o de y'an ka défaut ye donc an nana centre dɔ créer a bɛ fɔ o ma ko spécial yɛlɛko a bɛ kɛ kalo kɔnɔ siɲɛ kelen de an bɛ comédiens de ta comédien denmisɛnninw comédie ka di mɔgɔ minnu ye n'u tɛ comédie dɔn an bɛ scène yir'u la lecture bɛ kɛ k'a d'u ma u bɛ lecture kɛ an bɛ fɛnw sɛbɛn k'a d'u ma u b'a bisi juste gestibule ni fɛn ninnu k'u dege o la donc n'u an ye kalo kelen kɛ o formation na o vendredi fɔlɔ min bɛ fɛn dɔrɔn an bɛ émission kɛ faamuyali sɔrɔ l'o la ok an tɛ yɛlɛ o tɛ yɛlɛ bannen ou bien e yɛrɛ ma sa yɛlɛ la émission tɔgɔ de ye an ka yɛlɛ an ka yɛlɛ a bɛ ne ni n ka téléspectateurs la yɛlɛ ka yɛlɛ ten a b'u la yɛlɛ dɔrɔn an bɛ don min na komi bi est-ce que mɔgɔ kan ka se ka yɛlɛ an bɛ don min na ko bi mɔgɔ kan ka yɛlɛ Mali la parce que ijo n ɲinɛna de u bɛ ka an tɔɔrɔ fɛn na an b'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ a tɔgɔ yɛrɛ ye sa u ka fɛn dɔw ko ko cornet bɛ fu voilà dɔw ko ko corner dɔw yɛrɛ ko ko kunba virus ayiwa kunba tɔgɔw ka hakɛ to coronavirus nin c'est vrai ça existe a bɛ yen an k'a fɔ mais farafin bana tɛ quoi ala y'an barika min don an na a tɛ se ka foyi k'anw na quoi n ka cɛ ani n bɛ sɛbɛ de la i ko ten e ka ne berebere n'a ye n jaabi bɔ o la e ka ne berebere yamiya yɔrɔ ye n'a fɔra ko coronavirus bɛ ne minɛ e bɛ da la non ne tɛ da la a baara wala ne bila kuru la dɔrɔn a banna tiɲɛ don mais Mali ko nin an bɛ ka exagérer quoi an ka jateminɛ kɛ kow la quoi Mali fantan jamana don donc an bɛ se
ka comme que pour que mɔgɔw u ka kow kana caya jamanaw ka janto yɔrɔnin na u kana fɔ k'u bɛ a exagérer ni fɛn dama tɛmɛna kojugu dɔrɔn population n'u dimina kunbɛn cogo foyi tɛ k'u la bilen hali artistes tɛ ka inspiration sɔrɔ bilen k'u inspirer parce que enfermé don quand on est fermé on est enclavé il y a pas d'esprit quoi donc u k'u janto yɔrɔ nin na u k'an to yen u k'an ka boîte dayɛlɛ ka fɛn bɛɛ dayɛlɛ an ka sagoya sɔrɔ n'o sɔrɔla a bɛ ɲɛnabɔ inchallah ou bien an ka cɛ non o ye tiɲɛ danger mais i b'a dɔn ko bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko bobo den de ye tigitigibagatɔ ye o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ i sɔnn'o ma o ye temps ye dɔrɔn bɛ t'o jɛ ne kɔrɔkɛ dɔ tun bɛ yen ko Musa c'est-à-dire ale bɛ sigi de mais ala m'anw ba kɛ bobo ye dɛ anw ba tɛ bobo ye an fa tɛ bobo ye awɔ o tɛ bobo ye mais tellement que Musa ka sigi n'a kun content na ni ko a ma ko Musa na yan n kɔrɔkɛ de don dɛ c'était un jeune chauffeur un jeune routier a ye bloc kun t'a la dɛ ala ka lahara sɔn suma ye amin c'est-à-dire Musa contanenba donna so don dɔ la dɔrɔn an tonton dɔ bɛ ko Bɔkari Ɲare o sina k'a fɔ ko Sulu ko na yan ani boli nana tɛ ko wayi ko a bɛ cogo di ko n'i sera k'a fɔ ko woro bilenman ala Musa contanen ko tonton ko k'a fɔ woro bilenman n bɛ 2000 d'i ma 2000 jɛbɔ ka yira a la a ko woro o ko mais Musa woro bilenman 2000 cɛ an dɔgɔnin bobo dɔ bɛ yen nɔ o ni vitesse tɛna dɔrɔn ko woro bilenman ne ko subhanallah ko Musa nge dɛsɛra ko woro bilenman ko orange mɔgɔw kan ka crédit bɔ a dama kɛ ko n'o kɛra k'ale b'a fɔ ko woro bilenman a yɛlɛ a da e bɛ k'i ɲɛsin ne ma o ne bɛ ka mɔgɔw layɛlɛ bon ok bon i b'a dɔn ne ka layɛlɛli filɛ moi je m'inspire de quoi Mali hymne national n'i y'a jateminɛ a fɔ a ton appelle Mali pour ta prospérité et ben la Mali on te fois on dit fidèle à ton destin quoi mais quand on regarde la fidélité là est-ce qu'on voit ça dans le Mali même voilà al misiri kɔnɔ ni takula taara di ko alimami k'an ka tila misiri kɔnɔ denw ni ɲɔgɔn tila la ja alimami olu bɛ dɔw bɛ nayibu ni fɛn ninnu u bɛ pɔsi de kala k'a fɛrɛ k'a bonya k'a janya quoi donc n'u ye mun ta k'a bila a bɛ jigin fo dugumalanin na bon quand on part dans les bureaux aussi les hommes mariés u ka bague bɛ k'u tɛgɛ la mais quand ils sont dans la voiture ils enlèvent la bague où est la fidélité? Non, ça n'existe pas. Donc, le Mali, est-ce qu'on ne doit pas revoir la fidélité, là, le mot fidèle, là, si ça existe vraiment, quoi? Voilà, donc, moi, je ne fais pas que rire, mais je blessera, quoi. Au Rekama, allez, va la calé, allez, va la soumaya, quoi. Tout à fait. Au Rekama, il faudra que Jimmy et Bibi. Voilà. Ni waati na amna tɛmɛ n'an ka karamɔgɔ belebeleba ye n'a tɔgɔ ko karamɔgɔ Jimi Danger karamɔgɔ international mun tɔgɔ ye kɔbaw tigɛ ni ka babaw tigɛ o tuma la karamɔgɔ a walawala a wolo a filenkɔrɔ ci ko auzu billahi minash shaitanir rajim kalande namu ni y'a ye ni radio so belebele in kɔnɔ n'an b'a fɔ ko Mali kunnafoni namu y'a faamuya b'a la bɛɛ t'i wele yan kalande ni ye ne sele ya barika de b'an fɛ ko la o tuma tɛmɛ n'a ye o tuma ko barikatigi de bɛ wolo barikatigi la barika den de bɛ barika mɔden ye ala sa belebele ne e tɛ maa tɛ nin fɔ an ye barikatigi den tɛmɛ n'a ye o tuma kalande ɲininkali mun b'i fɛ su in na wulada in na sɔgɔmada in na i k'a fɔ n ɲɛna n ka jaabi di jamanadenw ma an ka lafiya sɔrɔ karamɔgɔ ne ko ne tun b'a fɛ k'i ɲininka de muso suguya jumɛn de ka kan ni furuli ye nin wagati na jamana nin kɔnɔ karamɔgɔ a ka di ne ye ko walawala n ye wa muso suguya jumɛn de bɛ jamana nin kɔnɔ i ko walawala n ye kalande i ye min fɔ n bi a jaabi d'i ma wa i ni ɲɔgɔnna caman kalande muso sugu ye 4 ye karamɔgɔ bilahi ne de a wolo kalande muso fɔlɔ o ye jakuma muso ye tɛmɛ n'a ye kalande ni cɛ ni muso min kɛlɛla a bɛ bɔ fenêtre fɛ a bɛ fɔ o ma ko jakuma muso ne tɛ maa tɛ nin fɔ an ye sa ala sa kalande ala k'an kisi jakuma muso tɔɔrɔ ma ɲarelakaw de ami kalande muso 2nan o ye wulu muso de ye karamɔgɔ muso dakalajan ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma ami
a da bɛ kuma bɛɛ lajɛlen na ni ko min kɛra carré kɔfɛ e bi baara yɔrɔ la i bɛna dɔrɔn i b'a sɔrɔ a b'a da wa sigida bɛɛ lajɛlen bɛna ko an ka taa fana jan fɛ yen a dakala de ka jan fana tɔgɔ ka hakɛ to karamɔgɔ wala kalanden muso sabanan o ye fali muso de ye karamɔgɔ ayi n'ale fa b'a d'i ma don min na a b'a ni gbɛɲɛ d'i ma a wala ni tili yɛrɛ tɛ foyi t'ale la tile ala k'an kisi o fana tɔɔrɔ ma a bɛ fɔ o ma ko les femmes mazo tɛmɛna ye a wala ayi manzo y'a nansarakan ye fali muso fali min n'a ti bugɔ a sadi fali kɔni i kɔni b'a dɔn ale tɛ sira sɔrɔ ka sɔrɔ berekɛnɛ tɛ f'i ka dasi a kun de o ɔhɔn tuma la a fara a kun kalanden naamu muso sabanan muso naani n'a ye jumɛn ye o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ muso bobaraba muso kunkoloba a fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na kɔni k'i bobara bonya k'i kunkolo bonya cɛw bɛ sire ɲɛ ni bɛɛ lajɛlen ye bilayi kalanden Messi bi joli la bi surtout brésilien kɔni o buli kelen 5000 ye kalanden n'i ko k'e bɛ bazɛnw bɛɛ la dagɛlɛn tan 15 business kɔni karamɔgɔ mètre 2000 de ayiwa ni e ka baara bɛnnen don comédie ma an bɛ waati min na i bɛ se k'a san wa ayi a ma nɔgɔ ala k'an kisi kunkoloba bobaraba tɔɔrɔ ma amiina m'a fɔ n k'u ma ɲi dɛ u fɛ ko ka di dɛ nka wala ni wari bɔ yɔrɔ bɛ yen ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma ami ala ka duwawu minɛ karamɔgɔ o kumana karamɔgɔ tɛmɛ n'i ka duwawu ye sa o kumana ni waati in na sa an bɛɛ ka jɛlen ka fatiya ta ayiwa auzu billahi minash shaitani rajim o kumana maa o maa k'i bɛ Mali kunnafoni lamɛn maa o maa i bɛ yɛlɛ ka sa kɛnɛ in lamɛn maa o maa e de tulo b'anw na sa ala ka nafolo bi kɔrɔ ala k'a suru an kan nafolo bɛ tile bi ala k'a suru an kan nafolo bi sanna ala k'a suru an kan ni ala ye nafolo in suru ala k'aw bɛɛ lajɛlen ta kɛ farangini ye ka ne ta kɛ ere awɔ o ye duwawu ye a y'a mɛn aw ɲɛda la karamɔgɔ ala ka duwawu minɛ amin yarabi k'a lajɛ n filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don Mali kunnafoni.net de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye o k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to f'aw sigiyɔrɔ la bi an n'an ka belebeleba fila bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Jimi ani Bibi ye an bɛ tɛmɛ ni an ka kow ye Bibi naamu an bɛ don min na ko bi gɛlɛya jumɛnw de bɛ aw kan baara in kɔnɔna la an ka gɛlɛya nin a tɛ se ka fɔ ka ban quoi gɛlɛya bɛ yɛrɛ parce que mɔgɔ tɛ mun b'an dɛmɛ Mali la an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi Maliens yɛrɛ an tɛ ɲɔgɔn ka hɛrɛ yɛrɛ fɛ fɔlɔ ne ye jamana caman kɛ an ye Burkina kɛ Togo Benin Côte d'Ivoire yɛrɛ an y'o kɛ ni jamana naani an y'o kɛ an taara kalan kɛ yen ka formation kɛ yen ka fɛnw kɛ yen mais an y'u ka culture tagabolo a bɛ cogo min na o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ils s'entraident entre eux mais malien bɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ n'a yɛrɛ ka mɔgɔ ye o de y'an ka gɛlɛya fɔlɔ ye bon i bɛ spectacle organiser i yɛrɛ ka mɔgɔw minnu kan ka dɔrɔmɛ 1 bɔ ka don i la olu de b'u jɔ o tuma la e tɛna carte d'a ma de n'i ma carte d'a ma walayi bilan tɛ taa ka wari sara ka taa e filɛ o tuma danga de b'an quoi o fɛnɛ ye gɛlɛya dɔ ye an k'o to ye public ye n'a nana comédien yɛrɛ kɔnɔna na kuma dɔ la don ka di la comme don man di la quoi mɔgɔ tɛ mun b'i dɛmɛ e bɛ taa salle louer i bɛ taa matériel louer i bɛ caméra ni fɛnw louer ka n'i ka émission sigi émission yɛrɛ kɛ kun pour que i ka tɔnɔ sɔrɔ sponsor tɛ yen foyi tɛ yen émission bannen kɔfɛ juru bɛ tila ka yɛlɛ i la f'i bɛ coro o ye Mali gɛlɛya ye donc fo an ka ɲɛɲini de kɛ ninnu na pour que an ka se ka taa ɲɛ sinon c'est pas facile o gɛlɛya yɛrɛ de b'an da la et puis denmisɛnninw u tɛ sɔn formation ma i man'u former cogo cogo wari de ka d'u ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye u tɛ baara fɛ an dun an sɛgɛnna de pour que an ka se ka ni wagati in sɔrɔ quoi voilà ayiwa Jimi i fana bɛ se k'i da don gɛlɛya dɔw la bon Bibi ye min fɔ o b'a la gɛlɛya tɛ se ka fɔ ka ban Mali kɔnɔ comédie min y'a kalan min m'a kalan o bɛɛ ko n ka dɔ kɛ quoi o hukumu de kɔnɔna la Mali yɛrɛ comédien ni kɔgɔ t'i la ni n ko kɔgɔ t'i la ni faama t'e bolo e tɛ se foyi la wallahi o de ye Mali comédie yɛrɛ taabolo fanba ye bi f'i ka kɛ nafigi de ye ka to ka musow ɲini ka taa di faama dɔ ma o k'i dɛmɛ ni wari ye k'i dɛmɛ ni mobili ye k'a fɔ ko n bɛ se nin na n'an bilala kɛnɛ kan cɛw bɛ yen mais karisa bɛ ne nɔfɛ ne bɛ karisa nɔfɛ wari de bɛ karisa kun an ka cameraman fila ala ka to mobili dɔ ka k'a bolo sisan
ale terikɛ ka kɛ bibi ye an bɛ don kɔnɔ ka taa boîte la an bɛ taa fan bɛɛ bogotigininw bɛ girin anw nɔfɛ a yɛrɛ bɛ sin k'a fɔ ko jɛmani min filɛ nin ye cɛ a y'a lajɛ ko an bɛ e ka mobili de la n'an taara an tɛ foyi san an t'o den ma mun na donc Mali comédie yɛrɛ tenkunna fɛn dɔ de kan Petit Guima ninnu y'a kumaw fɔ u y'a fɔ ko mɔgɔ ko n'i ka fama yira mɔgɔ la k'a bɛ taa n'a ye u y'a fɔ ɲɔgɔn ma ye donc an k'an pan o yɔrɔnin kunna ni fama t'i la fɔlɔ hali n'i bɛ se i n'a fɔ c'est à dire e de ye comédie dilan i tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ kana da baara ma dɛ i tɛ fo certaines sources donc ni fama ko bɔra yen an bɛ baara kɛ ka fɛn dɔ de kan k'an ja bɔ par exemple an filɛ scène min kan nin an filɛ plateau min kan nin donc ni n'a ɲɔgɔnnaw n'an bɛ wele ninnu na hali n'i ma dɔ i faso la de fait que ça est sur net donc mɔgɔw b'an ye n'an taara jamana wɛrɛw kan u b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an delila ka nin an ɲɛnɔ b'a la mais nin caman t'anw fɛ yan on n'a pas assez de ça bon alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka nin kɛnɛ in mɛn sen ala ka barika don Mali kunnafoni na i y'a faamuya b'a la donc o fana tɛmɛnen kɔfɛ gɛlɛya kelen min bɛ kɛ an kan tuguni o ye dɛmɛbaga ko ye dɛmɛbaga ti dɔwɛrɛ structure de bɛ yen nɔ anw bɛ minnu ka publicité kɛ olu kan ka don an jigiya kɔrɔ sponsor de la f'u ka kɛ sponsorw de ye donc n'an taara min kan o b'a fɔ ko nin papier i bɛ taa n'o ye i b'a sɔrɔ o fana balima dɔ ye comédien dɔ ye a tɛ se ka baara in natigɛ i n'a fɔ an ye min dilan ka taa yira mais ale bɛ fɛ marché ka di o de ma donc o de ye gɛlɛya yɛrɛ fanba ye min bɛ se min na o ka t'o boloba in n'o kɛra bɛɛ b'i niyɔrɔ sɔrɔ karisa bɛ se one man show yɛrɛ de la o de y'a ka baara ye ne b'a wele ne yɛlɛnna one man show la n bɛ se ka min kɛ je peux le faire n bɛ n ka 10 minutes kɛ ou bien n bɛ n ka 15 minutes kɛ ou bien n ka 30 minutes kɛ n bɛ bɔ yen mɔgɔ min fana bɛ se ka nin public la content n b'o wele ka fara n kan nin n'i ye 2000 de di ne ma n b'a fɔ a ɲɛna a bɛ d'an ɲɛkɔrɔ de an b'an bolo d'a kan karisa n b'i fara n kan de mais nin wari de dira n ma mais n bɛ nin d'i ma pour que ko in ka ɲa a ka diya dɔ bɛ fara ne ka image kan dɔ bɛ fara ne ka talent kan e yɛrɛ fana bɛ ye de plus baara in yɛrɛ kun y'o de mais an ye ɲɛngoya de kɛla ɲɔgɔn na sisan ni karisa somɔgɔ tɛ comédien ye i b'a sɔrɔ a dɔgɔnin dɔ terikɛ ye comédien ye donc an bɛ ɲɔgɔn ta ten tɔ de donc il est temps an k'o bɔ baara la an ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ karisa ni karisa bɛ se nin de la nin baara de bɛ yen a y'a d'u ma bref c'est ce que je voulais ajouter à ça. ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Amin. an tɛ yɛlɛ. cɛ yɛlɛ ka di ye dɛ. walayi téléspectateur ka ko de ka gɛlɛn ma. mais ko Bamako sécurité k'a ɲalen don dɛ. ko Bamako ko sécurité bɛ fan bɛɛ. est-ce que o ye tiɲɛ. ouais o ye tiɲɛ ye nin ma fili. tiɲɛ. mais nin bɛɛ la policiw de sɛgɛnnen don a ye tɛgɛrɛ 5 la fɔ Bamako policiw kun. an ka tɛgɛrɛ fɔ ko ye walayi. cɛ Bamako policiw bɛ baara min na. 200 minɛ n'aw kɔni. n fa. safuru da fili. 200 in de y'u ka nasɔngɔ ye o. safuru da fili o de kama jo. c'est-à-dire Gabriel Touré yɛrɛ rond point na rond point dɔ kolilen bɛ Gabriel Touré yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen b'a rond point dɔn. gabakurunin kunkurunin don koyi polisikɛ de bɛ yɛlɛ k'i jɔ ka sɔgɔma o sɔgɔma 7h mais malien ka teko de fɛnɛ dabali ban bɛ ne Jibirila ah non c'est à dire polisikɛ de mana yɛlɛ k'i jɔ de 7h à midi a bɛ se ka thé verre ɲɛ 6 min mais a bɛ 200 min a ka ca ni 18 cɛ n'a y'i bolo ɲɛsin n'a ko pirip yemɔgɔw bɛ tɛmɛ a b'i to o la dɔrɔn ko pirip ka yamɔgɔw la na i b'a dɔn bolo bɛ bɔ cogo min na file bɛ fiyɛ ten c'est à dire polisikɛ mɛnna file fiyɛ la 200 famana minɛli ma quoi a bolo famana poche ma petinin dɔ bɛ wo la o ni thé bolila ka na dɔrɔn o y'a sɔrɔ a ye file fiyɛ an fɛ a ye thé minɛ dɔrɔn ka yɛlɛma a poche kɔnɔ ne jɔlen ko ayiwa n ko maliyɛn aw yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ ni 200 ma poche kɔnɔ sɔrɔ ne tɛji y'a sɔrɔ alhamdulilayi a ye barika da an ka polisiw ye hali bi a ye tɛgɛrɛ fɔ an ka polisiw an tɛ ji d'i ma a kɛra ɲɛ wagalen nin ɲɛna koyi nin tɛ mɔgɔ ka lakali ye dɛ ɔhɔ bisimila bibi ah ok problème t'a la aw b'a fɛ ka yɛlɛ de ya est-ce que aw bɛ se ne ka yɛlɛ kɔrɔ yɛrɛ vous êtes prêts ok tu sais même mun f'i ye sisan denmisɛnninw u ka kekun kojugu u bɛ i n'a fɔ ko carte mémoire 32 giga tout à fait n'u ye mun ye dɔrɔn u b'a enregistrer o yɔrɔnin bɛɛ la wa a tɛ bɔ yen bilen denni fitinin dɔ a n'a tonton de bɔra tonton a ka gauche de tun b'a bolo quoi a ka maîtresse o tun bɛ mobili kɔnɔ dibisogo tun b'o cɛmancɛ la tonton bɛ ka mobili boli muso a ka maîtresse bɛ ka dibisogo dɔɔni ta chérie mets ça dans ta bouche den kɔni sigilen don kɔfɛla nin na a bɛ lajɛli la donc a taara u y'u ka lɔfu n'u ka fɛn kɛ den ɲɛna a bolo ko den tɛ fɛn kalama donc il n'a rien dit u seginna ka taa so
u seginnen ka taa so u bɛɛ sigilen tabali sanfɛ i n'a fɔ k'a mɔgɔ 3 yɛrɛ sigilen tabali sanfɛ cogo min na quoi muso nana ni dumuni ye dɔrɔn petini girinna ko tan ne ko munna e tɛ to ka dumuni don tɔnɔ da la de a k'a dun tan ko Musa e yɛrɛ de bɛ kuma bɛɛ fɔ yɛrɛ ne ka dumuni di fa da la o tuma tɔnɔ y'a fɔ ko a yɛrɛ tɛ se ka dumuni don a da la wala a tɛ se ka dumuni don a da la bi k'an to mobili kɔnɔ muso dɔ tun bɛ a tun bɛ ka tɛgɛ maga tɔnɔ la fo a tun bɛ yɛlɛ la a tun bɛ ka dumuni ta k'a don a da kɔnɔ n ko kɛra baara ye o tuma la a y'aw kɔlɔsi denmisɛnninw la de wa tiɲɛni kɛ dɛ a da ko bɛɛ ko kelen ayiwa waati korona émission sera a kuncɛyɔrɔ la Bibi conseil jumɛn de b'i bolo denmisɛnnin fitinin minnu bɛ ka wuli ka don comédie la sanga d'olu ma conseil min bɛ n bolo a ye kalan m'o dɔrɔn de fɔ walayi bilayi tu sais n'i kalanna i mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn la i b'a sɔrɔ alhamdulilayi an b'an waso n'an ta ye an y'a kalan de kɛ ka formation kɛ ka tila ka recherche kɛ fo jamana wɛrɛw kan an filɛ nin an ta nin na wa an bɛ san 100 kɛ a tɛ ban mais n'i ma kalan i bɛ na mananakan ani mɔgɔ tɔgɔ fɔ de kɛ tu vas pas avancer et la comédie malienne resterait toujours dedans ça va jamais sortir nul ne peut contre la volonté du ciel quelle qu'en soit sa droiture ou sa déviation envers le créateur tout puissant nommé Massa Allah. Big respect à vous tous. Jimmy teliya la i fana b'i ka conseil di bon conseil yɛrɛ tɛ yen nɔ ala ka sababu ɲuman kɛ Mali artiste bɛɛ lajɛlen amina ya rabbi hali bi ala ka bɔda d'an bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ bɛ ala bolo a bɛ jamana in kɔnɔ o kumana ala ka faamaw bila u ka an fana ka bɔda d'an ma yaasa an ka dɔ bɔ walimɔgɔ ta la parce que walimɔgɔw ka ko de ka d'an ye ka tɛmɛ an yɛrɛ kan o kumana ala k'an diya an yɛrɛ ye ala k'an diya an ɲɛmɔgɔw ye o de ye ne ka duwawu ye o de ye ne ka conseil ye ala k'an diya an yɛrɛ ye ala k'an diya an ɲɛmɔgɔw ye k'an ka sɔrɔta kɛ a dan ma o de ye ne ka duwawu ye mais e ye chrétien de ye a bɛ n'a fɔ chrétien de don wa chrétien de don wa ou bien chrétien dɔ bɛ salle kɔnɔ yan de chrétien mais an b'o fɔ mun de fɛ cɛ timinandiya min b'aw la timinandiya bɛ chrétien na dɛ Musa donnen chrétien la i t'o kuma nin fɔ an ka cɛ n'a ye yɛlɛyɛlɛna Musa ka chrétien fo a yɛlɛmana ka kɛ Moïse bon chrétien ka timinandiya o de ye chrétien kojane c'était Salif voilà Salif yɛrɛ voilà Salif Kulubali c'est-à-dire tellement que chrétien a ka nɔgɔn mais u b'u ka tiɲɛ kan dɛ jɔn ko Ala an b'an ka tiɲɛ kan parce que moi ne kɛra chrétien je me nomme maintenant Jim Gabriel de Nanza awɔ mais a ka nɔgɔn dɛ Salif de filɛ nin ye k'an ye chrétien kow la ka sin ka na dɔrɔn k'a bɛ don chrétien la donc ne y'a tɛgɛ ta an taara église la u ye kow latigɛ donc livre dɔ de dira ma et puis u ye suran dɔ d'a ma suran in a ka di hali n'i tɛ chrétien ye n'a dɔnkili bɛ ka da c'est-à-dire i b'i kunna dɔn donc o dilen Salifu ma u ka dɔnkili in tɔgɔ da ko ni yɛlɛyɛlɛna tun bɛ Ala la ne tun na yɛlɛ ka barika da ni yɛlɛyɛlɛna tun bɛ Ala la ne tun na yɛlɛ ka barika da c'est-à-dire dɔnkili Ala dalen min filɛ a diyara e yɛrɛ wa a y'i dusu faga Salifu bolo de ko yɛlɛyɛlɛna ko n'o yera yɔrɔ min na k'i bɛ yɛlɛ o escalier fɛ ko ka taa o tuma i bɛ Ala lasɔrɔ ne bɛ ase bokumu kɔnɔna la sangaso de bɛ yen nɔ kojugu c'est-à-dire ne ni Salifu mana premier sigi n'a y'i kun jɛngɛ ka escalier min ye n'o ye bɛ 2 étages bɔ dɔrɔn a bɛ se k'a ka bibiloni ta ten ko mon frère je viens tout à l'heure je vais demander à Dieu de nous faire emporter en haut n ko ayiwa bisimila e ka taa i ka baara fɛ emporter a bɛ se ka t'i jɔ escalier da la ko ayiwa Dieu je veux que tu m'emportes a bɛ dɔnkili in dali daminɛ ko ni yɛlɛyɛlɛna tun bɛ Ala la ne tun na yɛlɛ ka barika da ni yɛlɛyɛlɛna tun bɛ Ala la ne tun na yɛlɛ ka barika da a bɛ premier étage kɛ dɔrɔn a b'a fɔ ko Jimmy Ala tulo bɛ n na walayi ne b'a fɔ ko vas-y a bɛ deuxième tour ta a b'a fɔ ko ni yɛlɛyɛlɛna tun bɛ Ala la ne tun na yɛlɛ ka barika da ni yɛlɛyɛlɛna tun bɛ Ala la ne tun na yɛlɛ ka barika da c'est-à-dire o don a yɛlɛnna escalier min na jafatɔkɛ dɔ de bɛ si o bu la quoi o bɛ si o sangaso sanfɛ donc ne yɛrɛ hakili bɔra o kɔ bon ale fana kɔni yɛlɛnna il était confiant ce jour-là a bɛ so o dernier paragraphe ma yɔrɔ min na fatɔkɛ kumunen sina k'i kun jɛngɛ k'a yɛlɛ ni ale kun bɔlen o sina ka tɛgɛ k'a kun pan c'est-à-dire a y'i kun jɛngɛ
a numan fɛ k'a kini lajɛ a y'a ye jigin yɔrɔ tɛ f'ale yɛlɛnna yɔrɔ min kan a tɛna k'i kun jan sanfɛ ko ne jigin na tun bɛ ala la ne tun na jigin ka barika da ne jigin na tun bɛ ala la ne tun na jigin ka barika da. Ok, merci beaucoup. Donc ni ne kɛra Salifu ka kirisiɲɛ yɛrɛ jatogo y'a bolo hali bi an b'a wele ko jigin na. Ayiwa an filɛlibagaw nin kun ye aw balimamuso Fatumata Kulibali a n'aw ka émission an ka yɛlɛ de ye Jimi ani Bimi olu de kun ye an ka Bibi Mimi ayi i tɛ nin dabila yɔrɔ ko min tɛ ne kuma ko kana taa kunbɛn ka Jimi ani Bibi olu de kun ye an ka bi invité ni Ala sɔnna ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la nin kɛnɛ kelen kan bye bye. Merci.